Auni yang ma bi amena salade de fruits simple lama de kɛ wa komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na melon de ka ca la kosɛbɛ ani fana fɛɛrɛni dɔ b'a la maa dɔw bɛ yen nɔ u ka salade de fruits bɛ fin bolo waasa an ka salade de fruits kana na fin an bolo an b'a kɛ cogoya di o fɛɛrɛni bɛ video in kɔnɔna na a y'a lajɛ ka s'a dan na aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka melon den kelen bɔɲango talen filɛ nin ye ne bɛ jamana fanfɛ yɔrɔ min na yen nkaw ka misɛn kosɛbɛ n'i m'a tigɛ dɔɔni u yɛrɛ k'a kɔnɔna ye u tɛ sɔn k'a san ɲani a kun ka di n ye ka fasi yɛrɛ de bɔ melon in na nka ma melon datugulen sɔrɔ n ye fɛn o fɛn sɔrɔ n y'a sɔrɔ a dayɛlɛlen don tan cogoya in na dɔɔni sabula arabu filalama don u b'a fɔ ko n'olu m'a ye dɔɔni k'a fɔ ko ɲuman don ɲuman tɛ k'u t'a san o de y'a to n bɛnna n'a ye tan cogoya in na a dayɛlɛlen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na ɲagaɲaga ninnu bɛɛ bɔ a kɔnɔna na n'o y'a kɔlɔ ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kɔlɔ bɛ talen ka bɔ a kɔnɔna na nin ye gilasi tigɛlan de talen an fɛ tantɔ an bɛ n'o munumunu a kɔnɔna na o b'a to a bɛ cɛ ɲa kosɛbɛ an bolo komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ta in ma kɛ ɲumanba ye sa nka a ma kɛ kolo fana ye ne b'a dɔn ne ni maanaw bɛ fasi sugu bɛɛ b'u ta la yen nɔ olu de ta bɛ cɛya ni ne ta ye ne da y'a yirali. Baara ɲɛna o kɔfɛ fruit fɛn fɛn min b'an bolo sa i b'a dɔn yɔrɔw fruit tɛ kelen ye i n'a fɔ ne ye cerise ta ka myrtille ta ani mangoro ani namasa i yɛrɛ de b'a lajɛ dɔrɔn fruit fɛn fɛn min b'i bolo diɲɛ na i bɛ se k'o bɛɛ fara a kan baasi foyi t'a la n'a ma ja a t'a goya fiyewu n ye fruit fɛn fɛn minnu k'a la n bɛna a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn barredinfo la a ma se n k'a fɔ n bɛna a tɔgɔ sɛbɛn ja sanfɛ bilen sabula aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ka ban. N ye fɛɛrɛni min kuma fɔ waasa an ka yiridenw ka na taa fin an bolo i n'a fɔ namasa b'o la mangoro b'o la dɔw ta bɛɛ yɛrɛ de bɛ fin ɲɔgɔn kan o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ nemurukumuni de bisi a sanfɛla la i mana n'a tigɛ k'a k'a la dɔrɔn i bɛ sin k'i teliya ten tɔ ka nemurukumuni bisi a sanfɛla la an b'an jija nemurukumuni ka fan tan ni naani bɛɛ lasɔrɔ o la hali ni fiɲɛ y'a fili a tɛ fin abada an b'a bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na an ka mɛnti ta n'o ye nana ye an b'o tigɛ nin tan cogoya in na n'a y'i ja i bɛ se k'a don mixeur kɔnɔna na mixeur k'a sin k'a nugu ka tɛmɛ nin kan nka ne ye n ta in ceren tan cogoya in na. Baara ɲɛna an b'a ta sisan k'a k'an ka yiridenw sanfɛla la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na sukaroko jateminɛ n'a y'i ja i bɛ se ka sukaro yɛrɛ k'a la ten dɔ nka ne bɛ ka sukaro mugu de kɛ n ta la ni tulobilenkan na u b'a fɔ ko sucre glace yɛrɛ filɛ nin ye an yɛrɛ bɛ se k'a dilan an ka so ko ye ne ni maanaw n'a sɔrɔla mixeur sinikɛlani b'i bolo walima an yɛrɛ ka kolon i dan ye dɔrɔn ka sukaro don kolon kɔnɔna na k'a sɛbɛkɔrɔ susu k'a tɛntɛn walima n'a sɔrɔla ko mixeur de b'i bolo i dan ye k'a don mixeur kɔnɔna na k'a sɛbɛkɔrɔ sin i n'a fɔ ne ye n ta kɛ ten cogo de la nka a bɛ feere hali alimentation fana na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne kɛlen ka sucre glace k'a la dɔrɔn ne y'a ɲagami ɲɔgɔn na ja kɔfɛ sisan an bɛna yɛlɛma an ka melon fara kɔnɔna na. An bɛna décoration k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye n ka mangoro fankelen tigɛ dɔrɔn ka muru k'a la k'a ni ceren ta k'a ferekete yɛlɛma o baara ɲɛnabɔra an bɛ nanaye bulu den 3 bɔɲango ta an b'o ni dada a sanfɛla la o b'a tɔ ye ko ɲɛ an bolo fana k'a y'an ka tɔ sankɔrɔta an ka dudenw mana ye dɔrɔn u bɛ sin k'a nege minɛ k'a sɔrɔ u m'a da u nɛn yɛrɛ kan fɔlɔ. Kuyari de bilatɔ filɛ nin a kɛrɛ la sisan fɛ ne b'a dɔn marakaw de ye ne ka video lajɛ fo ka se a dan na maninkaw olu ka teli dɔɔni ayiwa ne ni maanaw aw bɛɛ folen don ni video in jara ye a y'a bila ka taa aw fɛnmanw kun waasa y'an ka bonya kosɛbɛ YouTube kɔnɔna na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a ma fin dɛ o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye an ye nemurukumuni min k'a la o de ye kabako kɛ tan dɔ ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.